Assalamu alaikum. An balman silamɛ n b'aw fo ani wula. Ayiwa ni ye ne mɛtiri Badini ye n nani bɛ ni ala tɔgɔ wɛrɛ ye n'an b'a fɔ o ma ko amlahlamahudu. N'a bɛ nafolo karaba adamaden ye bi tarfatu ayinu ɲantugu ni ɲayɛlɛ a bɛ nafolo sɔrɔ fo ka taa se yɔrɔ la e yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ala y'i sɔn. Ɲan'an bɛ da lamaga ni ala tɔgɔ in kan n b'a ɲini aw fɛ fɔlɔ aw ka jija aw ka abonné an ka chaîne kan n'a y'a sɔrɔ an ka baarada ka di aw ye wa n'a ka di aw ye aw ka ɲi ka min kɛ n'o de b'an fana nisɔndiya o ye a ye abonné. Aw kana ɲina fana n'aw abonné na aw bɛ notification a b'a activer pour que n'an ka video bila tuma o tuma aw ka se ka video ninnu sɔrɔ. Aw kana ɲina fana k'an ka video ninnu partager walasa an balima silamɛ minnu bɛ yen n'olu ma se k'a dɔn u ka se ka ala tɔgɔ ninnu sɔrɔ ka se k'a ta k'u mago dilan. Ayiwa a baara bɛ kɛ cogo jumɛn a ka nɔgɔn kojugu i bɛna daminɛ yɔrɔ jumɛn i bɛna sin ka amlahlamahudu i b'o sɛbɛn siɲɛ 100 ya zul jalali wal ikram i b'o nasi bɔ siɲɛ 100 alba'u bintu ragba'u i b'o fana bɔ siɲɛ 100 ya sam saya'ilu i b'o fana nasi bɔ siɲɛ 100 wa anta jinnu gabusin i b'o nasi bɔ siɲɛ 100 Allahumma salli ala mawsufi bil karami wal judi i b'o nasi bɔ siɲɛ 100 n'i ye nasi ninnu sɔrɔ ka ban tuma min na yiri dɔ bɛ yen an b'a fɔ a ma ko tonbotigi i bɛn'o tonbotigi ladɔn ɲini k'a bila nasi nin kɔnɔ. Nasi nin bɛ baara fila de kɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ fɛ ka lotori gagner lotori n'a y'a sɔrɔ minnu bɛ tubabu jamana na lotori n'i y'a gagner i bɛ nafoloba de sɔrɔ a la. Ayiwa hali n'a y'a sɔrɔ farafinna yan nɔ lotori sugu dɔw bɛ yen n'i y'a gagner i bɛ nafoloba sɔrɔ a la. U b'a fɔ silamɛya la a bɛ fɔ ko a nafolo tɛ daga mɛn nka tuma dɔw la dɔ ka fisa dɔ ye hali bi ala k'an jurumow yafa. Ayiwa n'i bɛna baara n'i y'a sɔrɔ lotori don i bɛ lotori papiye ɲini ka waati min i b'a ci a kan siɲɛ 1 mais n'a y'a sɔrɔ i tɛna baara lotori kama i bɛ nafolo de fɛ i b'a sɛbɛn wari kan i bɛ ka waati min ci wari kan i b'a kɛ sɛbɛnden i b'a bila i yɛrɛ kun i bɛ sɔrɔ sisan ka tomotigi ladɔn i b'ale bila nasi nin kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka wuridi daminɛ a wuridi bɛɛ bɛ kɛ si 1000 de i bɛ amlahlamahudu i b'a wuridi siɲɛ 1000 ya zal jalali wal ikrami i b'a wuridi siɲɛ 1000 i bɛ sɔrɔ sisan ka nani alba'u bintu ragba'u siɲɛ 1000 ya samsa ya ilu siɲɛ 1000 wal jinnu gabusin siɲɛ 1000 Allahumma salli ala mawsufi bil karami wal judi siɲɛ 1000 i bɛna sɔrɔ sisan ka duwawu kɛ i yɛrɛ ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ min ɲini na i b'o duwawu kɛ i tɛ tile 7 dafa baara la k'a ban fiyewu n'i ma nafolo sɔrɔ mais hali ni nafolo sɔrɔla i bɛ jija tile 7 ka dafa i kana aladari ni tigɛ i ka laɲini min sɔrɔ n'i y'a dɔn i kana tigɛ dɛ i bɛ bama tile 7 bɛ dafa n'a sɔrɔla ka kɔn tile 7 ye i bɛ bama i bɛ tile 7 dafa ala k'aw nafa n'a ye salamu alaikum.